o modèle kura minnu bɔra o kun b'a la n'i ye jateminɛ kɛ tugun jumɛn wɛrɛ kun b'a la tugun AK-103 kun b'a la AKM kun b'a la PKM kun b'a la olu ye PKM o ni maîtrise dɔ in tɛ kelen parce que dɔ in ye n'o ye PM ye mais dɔ in ne ka min ɲɛfɔ ne de ale ye arme lourde ale ye arme lourde donc i b'a ye k'a fɔ ale de bɛ kɛ cɛw bolo min bɛ se ka cɛ caman niyɔrɔ ta kɛlɛ la donc dusɛti ɲɛnamaw fana kun b'a kunna minnu bɛ sigi BG sanfɛ olu kɛlɛkɛminɛ ɲɛnamaw fana kun b'a la donc n'o fana bɔra yen tugun i bɛna k'a fɔ an b'a fɔ mun ma ko véhicule de combat blindé d'infanterie olu fana kun b'a la véhicule de combat d'infanterie olu ye mobiliw ye minnu bɛ na kɛlɛkɛyɔrɔ la mais blindéw de don o blindé fana kun b'a la fo sigiyɔrɔma 3 donc mobili wɛrɛ fana kun b'a la tugun olu ye mini véhicules don quoi mais ale ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye mobilidenninw don ale mobili ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ka jugu yɛrɛ ladege u ka kɛlɛkɛcogo la jugu yɛrɛ bɛ kɛlɛ kɛ cogo min na k'u yɛrɛ ladege u ka kɛlɛ kɛcogo la parce que terroriste ka mobili tɛ ka nɔgɔ mun na parce que u bɛ kɛ motow de sanfɛ donc u bɛ kɛ motow de sanfɛ donc o ye moto ladege de ye quoi donc ale moto ladegelama don mais ale nafa ye mun ye ale ye filɛ nin ye i bɛ taa sɔrɔ armement prioritaire a ka arme principale o ye 17 kelen ou bien PKM kelen i bɛ se k'o sigi ale kan mais i bɛna k'a fɔ ou bien 14-5 kelen i bɛ se k'o sigi ale kan mais i bɛna k'a fɔ ale yɛrɛ fana tun arme secondaire fana b'a la olu ye matériel u bɛ k'a kɛrɛ fana la donc plus chauffeur kɛ bɛ camancɛ la dɔ bɛ sigi o kɛrɛfɛ o b'a la ka bunteli kɛ fila fana bɛ sigi kɛrɛfɛ na tugun min fana b'a la ka tila cɛden wɛrɛ bɛ sigi mobili ni kɛrɛ mobili fitinin de don mais a pinɛ i bɛna k'a fɔ ale pinɛ 19.5 de don pinɛ kumabaw de don mais gomme original de don dan belebelebaw de don ale y'o ye mais n'i ye blindé minnu kun b'a la blindé dɔw kun b'a la olu blindé o 8 pinɛ de b'olu la pinɛ 8 mais a pinɛ ale yɛrɛ blindé yɛrɛ grillage ça fait 40 tonnes mobili kelen a blindé grillage ça fait 40 tonnes mais pinɛ min b'a la o de y'a nafa ye ale pinɛ min filɛ nin ye danreke de b'a la danreke tɛ dɔwɛrɛ dan min tugu ni ɲɔgɔn kɔ mais ale ka baara de ye n'a jiginna mini kan a fanga min b'a la a b'o sigi mini yɛrɛ détonateur sanfɛ ka tila n'a y'o sigi o kan wo fila min b'a la a bɛ ka mini compressé ka jigin donc mini yɔrɔ min kan ka détonner n'a kan ka pɛrɛ ale bɛ k'o jigin mini yɛrɛ kɔnɔ mugu pɛrɛn ka jigin a yɛrɛ kɔnɔ donc mini tɛ se ka ci bilen tugun ko mini k'an ka mobili yɛlɛla mini kan k'a cira o ye parce que ni mini ye fɛn dɔ ye n'i y'i sen di a kan n'i y'a bɔ a kan de a bɛ ci mais n'ale jiginna kan ale yɛrɛ giriya gansan ani dan bɛ pinɛ la ça fait n'a ye mini ta dɔrɔn i b'a fɔ pinɛ dan filɛ bɛ tila ka mini déclencheur filɛ ka tila k'o pɛtɛ ka jigin n'a y'o tigɛ ka jigin donc mini yɛrɛ tɛ se ka sauter tugun mine sugu o sugu parce que mine artisanal fana bɛ yen dɛ non an t'o jate mine ye donc n bɛ ka mine cogoya de ɲɛf'i ye donc o ye u yɛrɛ ka u bɛ ka mine min utiliser o b'a dɔn donc ale bɛ yen ale bɛ cɛ 11 ta o cɛ 11 commandant kelen ale ni chauffeur ale ni fantasin 9 a b'o ta mais ale mobili min filɛ nin ye i bɛna k'a fɔ fɛn min ye arme lourde kelen bɛ bila a sanfɛ filanan fana ye mun ye tugun ale ka baara ye opération spéciale de opération spéciale de Mali mago b'o de la bi Mali mago tɛ bi k'a fɔ ko jama parce que terroriste fagali dadikɛriw la kosɛbɛ o de la u bɛ munumunu de la sisan ka dugu o de to n'i ye jateminɛ kɛ u ka tiɲɛni ka ca vers le sud maintenant parce que offensive minnu bɛ ka lancer chaque fois u bɛ ɲagami jama cɛla ka na vers le sud du Mali donc n'i ye jateminɛ kɛ u bɛ na Dinanguru ka na Kolokani fanfɛlaw de la sisan ani Nara bolo fɛnw de fɛ sisan ka na Dala forêt de Kɛrɛnkali u bɛna Kɛrɛnkali forêt kɔnɔna de la sisan ka caya parce que o dɔrɔn de bɛ se ka kɛ lieu de transhumance laban ye parce que on a plus de combien de forêts des milliers de forêts classées o de b'an bolo donc i ye ɲininka kuma minnu na nin blindé minnu filɛ nin ye n'an b'a fɔ o ma ko blindé d'infanterie blindé véhicule de combat d'infanterie ale ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye ale bɛ opération spéciale de kɛ an bɛ yɔrɔ min na an mago bɛ opération spéciale de la cɛ mɔgɔ ka se ka taa mɔgɔ damadɔ ka ko ban ka segin ka na armée mago tɛ k'a bɛ minɛnbaw ta tugun ka taa barisabula mɔgɔ minnu don u bɛ poche de résistance de la sisan an bɛ don min na ko bi u bɛ kanw de ci u bɛ bolo u bɛ poste de a tɛgɛtɔ ka boli ka taa mais gɛlɛya jumɛn b'ale la il faut que sécurité de ka défense appuyée Mali b'o gɛlɛya de kɔnɔ bi sécurité ka défense appuyée voilà mais tila ka don système fɛn na b'o ɲɛfin na donc voilà les différents types de matériel an ye minnu reçoit ni an n'a bɛnnen don bi n'a bɛ na Mali yɛrɛ ka fɛn min ye arme militaire ale ni an ka infanterie a mago bɛ minɛn minnu na bi olu de sɔrɔlen filɛ nin ye mais avantage tɛ dɔrɔn foyi ye poste ka se ka opération kɛ dans un rayon de 150 km² u ka se ka bunteli kɛ ka jugu bunte
kilomètre kɛmɛ ni 50 kɔnɔna la o lamunu kɔnɔna la a kano b'u bolo a OBC b'u bolo kano dɔ b'u bolo n'a m'a fɔ ma ko kano ni ale ye kano sol ale bɛ kano sol o sol tɛ dɔwɛrɛ ye ale bɛ bɔ mun ta a bɛ se k'i to yɔrɔ jan fɛ ka tila ka dugu détruire sabu ale ka nafa tɛ dɔwɛrɛ foyi ye ka kulu yɛrɛ kɛ. Donc à chaque poste n'i ye fɔlɔ fɛn fɛn ma ko poste avancé o poste avancé bɛɛ kan ka sɔrɔ armée bolo bi capacité min b'a la a ka se k'i to jugu min bɛ opération kɛ kilomètre kɛmɛ ni 50 kɔnɔna la a ka se k'o détruire. A kano bɛ yen a OBC bɛ yen a lance roquette bɛ yen parce que n ɲinɛna ka fɛn dɔ fɛnɛ RPG fɛnɛ tun b'a la lance roquette fɛnɛ tun b'a la lance roquette tun b'a la ale ka portée ye 10 km. A dɔw ye 5 km a dɔw ye 4 km donc RPG 9 fɛnɛ tun b'a la i bɛna k'a fɔ fɛn min ye gradien fɛnɛ tun b'a la gradien fɛnɛ ale fɛnɛ ye kanu automatique mais ale ka portée jusqu'à 40 km mais ale nafa fɔlɔ ye mun ye ale nafa n'i y'ale nafa ta k'a lajɛ ale bɛ baara kɛ par exemple n'i ye migi ni hélico ta olu mankan fɛ jugu une fois que drone ye jugu repéré ou bien n'a sɔrɔ radar ye jugu repéré ni nin gradien b'i bolo n'o ye kanu ye i bɛ se ka ale yɛrɛ dilan k'a bila n'i ye bombe don a kɔnɔ i b'a programmer à partir de 40 km a bɛ se ka taa bin jugu d'ale kan mais ale ka teli ni migi ye parce que n'i ko i bɛ migi ni hélico ninnu ta bi i natɔ i mankan bolo ou bien e yɛrɛ bɛ jugu ye yanni hélico ka bila essence carburant ta ni cɛ taw la k'a bɛ wuli o kuma sɔrɔ jugu ye poste falen donc ni ninnu b'i bolo c'est pour ça n y'a f'i ɲɛna il y a pas un poste aujourd'hui que ce soit les unités d'intervention spéciale, que ce soit les bataillons d'investigation, d'éclairage et d'investigation, que ce soit maintenant des bataillons autonomes de force spéciale. Ici, Mali fait un faux tabi. Quelles qu'en soient les sections, à fond, mine tese ka djougou mouga bidou détruit au menanti, oti. Oti. Tiens, là, donc voilà maintenant, c'est la réorganisation maintenant des hommes sur le terrain, armés aux postures de Kono. Au dia qu'il y a nos baraka ban offensive nous nous lancer et chaque fois toi ou be soro ou be boulga de dougou là parce que mon cas bleu qu'on a quel mido tintigo quel était quoi et les armées d'identifier les nous mais ani moun me nyogona ou nous donner fanga do ame quel suga flade là ame guerre là ame terrorisme fene quel là par ça là ibe ka mo min to ko dougou de ou be ka to in ka foko we ko ni senta là aka chala fe beta sur na le tala ale ka kuna fulu fene di mais au dato anya ka fo quel fene konna là arrangement mi ga bara chamake nangara daruye awara bari fene to fone ba la ko système trigonométrie o yemuye appel fem beke dans un rayon de 10 mètres carrés, allez, c'est qu'à 10 km carrés, allez, mais le sous-sous, il y a eu le fin de la 3A de là-haut, il y a eu le radio de là-haut, il y a eu le l'insulière de là-haut, il y a eu le système MM7 de là-haut, il y a eu le système messagerie sous là, allez, c'est qu'on capte. Parce que nous mettons sous boulot fort, nous pouvons faire un au coup, ou mais antenne de Sigi Bouda là, ou complice sous boulot. Maintenant, on me fait un fin dans un rayon de 10 km, nous faisons appel de capte. Voilà. Donc, au fait, au fait, mon plaidé, au fait, après, on a des faits, mais on fait sans fait, on fait beau bête sort. Au qui boit sans compter, donner mon bé, nous le veillons les sans fait, nous le barrer renseignement d'or, renseignement et communication, aller qu'à barre au drone. 24 heures, aller donner autonomie et 27 heures. Avec les sans fait pendant 27 heures. Fait on fait béquet, à bas bécapti. Mougan Woulouvla. Mougan Woulouvla. Clé en a chargé au ben comme drone nga chambulo do be la le place là voilà donc voilà un peu minen munana anam se ka nafa munu fo minen nuna minen nunu ni de bi voilà mais bu o temene ko fe anya ye ka fo porco mali be ka ke aywa disi baide anya ye ka fo ko Sénégal ka ko kuba afrika na porc fo diboli niveau de la quand commerçant établi fo ka tuga port la Dakar kuba afrika nanaye Ivoirien fana nana on fait wasa ou porte c'est la blague ko la Guinée fana parce que en commerçant on beaucoup nyeshien parce que ni minan nous nabi aywa avec comme aou jatke don parce que a ben nana la Guinée port là il sait comme fa o kuna fonu et mena min fina Malika embargo from Sénégal Malika Sénégal de yaki pour la première fois ni Sénégal embargo samana dia onka donc faut être humble quand faut qu'on mette da dugu do la ça fait attendre dugu chez porco kuma la quoi Sénégal nana barami amba fois là ni de dimneke nous on a pris plus de 3 millions de tonnes de donta Sénégal entre 2020 2021 ne m'a fili maintenant Corvar a eu un premier client avec un coût de 900 milliards bon ni belle année to bu mo jorona ni dugu mba on a bla tout miru ka économie yɛrɛ ma o ka sɔrɔ tout moment mais bibina Mali ni Burkina Faso min ta o de be laban o de ka ko sugu bɛɛ kɛ kana ni minɛnw ye Guinée port fɛ parce que Burkina fana kun bɛ Côte d'Ivoire de kan
bon les déterminés que Mali est pays consommateur mais chaque fois ni port flying ni sans soro ni ne que sababu parce que to bu entreprise ben dugu fla de la ni dugu fla ne fene que sababu tout ka kla ka CFA refene masse monétaire la ni dugu fla ni premier DGM parce que aba mi ko ñu économie kay non ko économie soutenir ne do a demene ne do parce que to bu entreprise be nous me ko sugu beke Mali ka pays consommateur Mali ka saka boire là France chaque fois à travers ces deux pays là la usine même malaya tout le gars usine même malaya a fait bina Mali usine fait bina bara partir da Korvarde ou betara ko a bien ta finance en Korvarde kan quoi là Mali ça prend de communauté sur région belle moyen que parce que aramaden a besoin nous de consommation permanente ni mais que wati aramaden ba consommer mo ba consommer colis là on va consommer moduko là donc il est balimuna ni biga économie ni glaro bi fait il est nafolo bas de so donc kabiri mo keta bina qui a fait maintenant 44 usines de société d'état to bu ko su bege kan usine be de bi parce que atanga meni bi c'est fa là on tisse ka foka on a balancer beti mais maintenant ou t'a rodjane ou betane usine du Sénégal ou bien Côte d'Ivoire donc on dit que bi Mali safnere be bo mais safnere mi kan ko be bo Côte d'Ivoire donc Sénégal nano de la ça aya ya anye Guinée strata maintenant abe ni mi won ni ou ko port sur le ko économie a be jouer ka na jouer ka be jouer ko masse monétaire ka CFA là na jouer ko CFA parce que ni yo au politique di donc anana ni dépôt de et kidira quoi kidira nana ni dépôt et kidira commerçant ben nata ka fo ka bo kidira ka ta Dakar o songo bolo na be kidira déjà et dans ka camion ka ta ya ni kay ka bo kay dron ka do Mali kono donc ka bo e kidira ka do Mali kono et dans ko war yo politique c'est une politique ala kana antiala ala kana antiala anti soama d'anti soama sini donc ne déterminé que Korwar fene là ka bo San Pedro kana Abidjan au port flastra nous ala fane fene o la nya kosobe a kunte dawra foye anga lucham mi yera galamina o lucham mi yera galamina au marché de Korwar entreprise bulu ka ko bo bon Korwar port di bo donc Korwar ya li Mali tchétchène no bi qu'est-ce qu'il faut que Mali rappeler kanola oda tobina Mali des premiers clients Mali des aketa au Korwar client et Burkina Faso et munitions bloquées Orok mar kaburika minau mina Burkina ka quelqu'un minau bloqué ça fait 3 ans ablala o dongodi sans ça va a bloqué conseil na RFI ma foko Burkina de Korwar son quelqu'un minala Galondo Orok mar kaburika ko saninke 1 million de munitions. Voilà, 1 million de munitions. 50 BJ, plus maintenant des armes. À peu près jusqu'à 100 000 ou à mort. Alors, on a de Kouya communiqué. Maintenant, en menant de la Korwar port de fer, avec maintenant l'aide de la France, Korwar a bloqué. France a demain boulot. Donc aujourd'hui, alors que Mali et Burkina de Korwar sont plus grands consommateurs. Il va me bloquer, il y a quelques minutes. On est miné d'aller au Dongo, ni à Frokola ni miné d'Ibrahim. C'est pas vrai. Tiens. Donc, nous en a ils sont prêts pour l'économie sacrifier France. Nous avons avion de embarco là. Air France a les Français de la car reprend. N'a fera bien, Nigeria bora la Mali de Nyonté, Tamala. Mali de Tamadoué, Nigeria Bolem Kuala. Afrique de l'Ouest Kona là. Ni Mali la compagnie Taï Klala. Air France de 350 millions de chaque voyage. Allez retour, allez simple. Air France Dakar Tchani vol ben mouna. Kabo France kata États-Unis au Dakar non kabo France kana Bamako. Kaso France ni États-Unis gata. Bibi na ni Malais on va faire na Bouga ni Malais le billet là ça fait 3000 €. Nous va démarrer 3000 € d'or. On veut bien c'est pas voir de. C'est pas voir une donne peut-être 2 millions 500 nous ta donc ta donc pas. En donc on veut mieux qu'on doit la 2 millions 500 transport d'or. Oui, Kéléni. Flana est mouillé. Au Asagna Kélémimbe. Vol Mali. Du Kéléminga, est-ce que tu survoler ni Dien Dougou, ni Afrique Dougou Béoué Mali. Car survoler. Ni bêta États-Unis, ni bêta même Mali fait. Ni bêta Éthiopie, ni bêta même Mali fait. Ni bêta et Chine, ni bêta même Mali. Ça veut utile mili. Agneva avion Bédiga quand on l'a dit. Mali, est-ce que tu survoler ni Miké? Pambeka Kunani. Pambeka Mali, territoire Munga. Dakar ne va pas sur Sénégal. Mali espace Warbe sera Sénégal les Asagna café. On t'a Siora ni dimin tandi. Siora ni dimin. Mali aéroport Gansan be se ka Mali bonogola.
Mali aéroport gansan de se ka Mali bɔ nɔgɔ la a ye Asegna mɔgɔw ɲininka k'u k'a lajɛ ko les 2 tiers du territoire de l'espace aérien du Mali contrôlé par le Sénégal et le Niger. Mali tout de compte Mali territoire espace aérien ça veut dire territoire abi yafa ma Mali espace aérien à 2 tiers de contrôlé par le Sénégal et le Niger. Ça va fla Sénégal Asegna sera fait ngam Asegna sera au Sénégal ni voilà au survol war be sera joy ngam sera Asegna di sera Malia donc oui français taille mais français le ba Asegna kono et puis français ba Asegna kono muna ni il fla de be Comore dugu fanfala inay français ga il ni français ga il c'est des îles françaises Goumoun be quoi Goumoun be français be Asegna la haut de flag ma français de PCA fait contrôler à travers 2 îles seulement mais français boyen kana dugu tan chenga espace bengan kono iga mbala et aujourd'hui on a survol naturellement mo warenga de Mali de survol Mali de espace survolé ka teme Afrique dugu beka kasabu ke muyi on a fait content on a fait doit c'est le point on est en là entre mindo mais on demande même janga demande quand on m'a dit na survol le ma kapanga ana espace rien mais donc fana be sara no be sara de droit de traverser comme on sara ali mobile ganza droit de traverser te mais on a demandé dans le cas fagadi ni te ka sara ye ni me sara ye to di on ba Asegna là Dakar de be o waru Dakar de sera on kuna folo la Sénégal de sera on kuna folo la Niger buka seranga sanvele sisa Amérique maru o ga syndicat o ya donné débat wala donc for flammy for c'est la poudre aux yeux bi ou ni bi parce que y a un tato de passer bi ni Mali bora CFA la bi les CFA ko bana on est un pays consommateur ni a glangon de base anya lome port bina Dakar port kum binin do Mali commerçant de ala wuli a begera bene donc il est temps que aujourd'hui Guinée port ça qui da 900 km 900 km en wa Guinée ni Mauritanie tabia ba abe mu de chani ou te sefa la fouille on va traiter non che mais si ça no Guinée on en Guinée ma ay na fa du do an na fa folo muye sécurité flana muye distance akasuru sabana muye coopération banu non che bibi no te sefa la ni ami be mo wa minen bloquer ka minen ka keta ame sefa la do orete glomina luchom mi bo kan ga bode akanga temene sans pétrole di wo compte marché akebo o da to asimi ma nga fembe récupérer al soudellement malitel yo offre million bisegi milliard bisegi o soudement frère 2024 au contrat be ban amba récupérer au bana o fena asimi offre la ivaron de offre la marocain de ma malita est 51% et fait en taille 49% marocain est 51% 80 milliards. Voilà des entreprises de souveraineté. Il y a communication ni tchao tchao apta bi ala nga communication mais minga antado et course vraiment beaucoup ou connaît quoi ça ne voit voir sara et répondeur be facture en musoni manga musoni tawu yante musoni musoni blaga ma et be musoni ko nga service di ame ko min ko na ma sura mati c'est fini voilà donc voilà et puis ne bolo nan kumara da kanga jina ko mais musoni kuma kan ko awi ay ta fen beta kala je donc Mali sali ne kundu mais bu muna français kuma fo ku ga syndicat min be avion ko la ku ka Mali bla ni watina o ku ye bendi ben ku ye tu sais Asegna tu sais ka ni de notre tour de qu'on Asegna c'est qui est mais en réalité Asegna bolo ka mais ardar be Mali bolo bi Mali ka fen chama yimpi mais Asegna ko tira parce que Asegna balisi ibaro Asegna be baraka to gomina balisi de be ko ngono balisi de be donc avion bora balisi kelina kana balisi fana avion de communication di ka bo balisi fana avion de communication di donc il me semble faut ma parajal ligne jamba kelen de do donc avion be la ñoo sans fait de ligne kelen de do donc Asegna de be ni be contrôler mais ni avion jugué avion commercial avion militaire do bi radar de se ko ira mais ni avion ya ka transpondeur faga nugo Asegna ba e togodi oh pour que avion ka transpondeur faga français attaque to mina il faut que Asegna dugu membre do de ka jugu fene informer o de que français ga avion willa Côte d'Ivoire aka transpondeur faga Mali la Mali ko ka arrêt identifier avion civil mu ka kla ka fembe foyer ay to do transpondeur faga ka frappé mais ala Mali radar de ay anga radar de ay
donc bi e be ka ne ni nga femina ka boko français ka fo ko way kala ka avion e de ka espace aérien contrôle be de bulu ame mun do donc il me fa janfa min ke c'est une manière kana mali bombarder ou be ou na ben no kuba prisonnier de transfert ke o prisonnier no kuna do ou ka avion kuntan do kono kana o avion be bon parce que prisonnier mun do mo to la ka bo kono ni do no bora ka bi o be so kana sangana et résolution ta oni na ka mali bombarder parce que mali mina sama be uma bi nous me fente no fe bi ka mali avion gushi parce que utige bora jamana ko ina pe ero 2014 ma avion do biego ya fanfalen voilà o mo ko bo nyoko na wara de la ka avion no klikra la bi nyoko jamana mun ga espace aérien contrôle be ebulu amena mun juguma ke e de ga espace aérien contrôlé donc ni kodi ko mi mbe mi nyefina ka fo nu ne kunye galon kuma glané undi mais asegne ndi chema iberni tumota ku mi femena o de ta asegne oui non o ya zamdi donc ka fie bibi na mali ba souveraineté de retrouver anga espace aérien contrôle ale ni bibi na ambe asegne na ko mi ngama am se ka mina do mi chife mu ma ambla fena manga tour ko amanga fen chama contrôler et que na fora bien ngo survol anta da ibe mali ngabe ka espace survol la bi atado am se ka ni photo di bu o bolen ko fe ko ambe na kambili ba do jo buguni o kan na fa bi na ke mu amina kan bi saba de jo buguni doronte kan bi saba de joli lancera nyongo fe buguni bala jema bala e dugu chama bala asiminga volonté de do kan bi saba donc ko amena cheden chama de tawla mais o de bara bi ka kew kan bi saba anga ngode jo kan kilin be avion mo be bla donc le Mali a besoin aujourd'hui de 300 avions. Avion Kemesa. Avion Kemesa. Chaque camp, avion moi. Ou avion Saba, avion façon Saba. 3 types d'aéronefs. Avion froflé, avion de châssis. Flané, avion de liaison. Savane, avion d'appui et renseignement. O nyefo, mauka. Froflé, mou avion be keleke. Ça fait quoi? A quand killing limbera keleka arema. Ka keleka kele se ban. Ni général killing avec kele coordonné ka kele ban. Ka sera mokoma jo mochila. Ou avion badama. Avion killing mama fuma ko avion de liaison. Ou avion fenebe. Ou avion type avion du mais avion mou me dumu ni. Mais on takata di alu nou mo be fem na ka bo kan bolo fora ni nyonje ka to di ou be na soro kan poste niveau mon million takatu jigi sabana muye ça c'est avion d'appui renseignement ale ka barde dore foyer ka kan zone champ d'application yoro yore ko ko folda asimi mago be o kan bi sabade la ko fara mali kan koroba pour ira damne kay faut qu'il ait ko be contrôler mais buni kan mangutu be ka kere buni kan re jolindo sire un espace de 700 hectares abodeka hectares ke wolumla o mon frère ne tirbala ni be tir ke ro tir au minimum il be 10 à 20 hectares ta logement bala forteresse bala dugu jora bala donc voilà sur sous ka fembe be ka kono ka nyana ma fembe na ko ka meta do sugu chamantere la mo ko be dunga ba ka ngono kanto yo donc aujourd'hui Kamindo ça répond toutes les communautés des Kani kan bi ça va be kan bi ça va de kangajo ultra moderne dernière génération donc obena ko tuwala donc ambo boro de kambi kana buguni kana ya de boro brigade de kalama tono kanto tabaka ok afamena bu sisa no amena nga babusi flana membe talike ko aywa kambe ka kele bolo do ke sisa no anga jamana chamanche bolo ni koronya fa fe mi nyoma deliga ke malila depuis mali kera mali kadna ke sababu ye sisa no aywa jugu koni aywa okobe ban pepe kele na ban soni aywa andunya menia ajate mine benne cerveau ya mafo ko risu nana on deme ko atateme kaloro kan ko mali kelebe ba anye bala ka fuko ni opération fana lancer la doko tien te bon ako buna tigenente ko sobe ibise ka mule fa bu ni ko ina abe fone opération ma ko ni sondia opération keleti bolen ko ala wa to da opération ni sondia de do a to da la wa ni sondia ale ka barate dore foyer tous les postes sous commandement sous contrôle des terroristes et des mouvements armés à Bobéréwili. Ka damne gaw kata almursaras ka anaras kabola kata okmana femi ibe posu fen dompi ka foko au début sous contrôle des mouvements armés ou ka foko beta au débana parce que datimine kera mouye bi ayen datimine ke o dato mali électricité ay kuma chama fo kono be ni rota lettre kono musa bengan kera mouye ko okmana femi armée reconstituée ko de kanga barake
bataillon des forces des forces des armées constituées. Bataillon des forces de l'armée est constitué. Oye mouye. Oye bambaga chikoro ni mali armée ka franyonga ka kele bolo dogla origanga patrouille. Mais depuis avec 100 keleni kobo ou 100 flabo, c'est ma mau keleme ki bo ma kana ni CSP ou le patrouille. Donc olu yere olu bara munube yere sa ko munube o de bana pep. No bani. Tous les postes il veut se ka foli teme do be se ka vivre marfa ci poste dollar mais ka foka do jole faire poste dollar ni o de bana. Armée malienne madeli kan ñoko offensive ke falo. Wa armée re madeli kan ki Afrique de l'Ouest kono. Nda Afrique dugu tawdo. Kele bulu ñe foye. Ni kele bulu ci do re foye opération Nisondia. Elle était do re foye position 46 position ou yo de 46 offensifs yo de lancer. Kele bulu yale si kele bulu wole mundo aye kiruni ke binani ani woro de ke mais are sigile no kele bulu tan fla de kan kele bulu tan fla ne de timne ke bina don de la ko asigné Sunjata modin halala de nyagami tal nyagami kilental non nyagami kilental a fomuna quand tu prends maintenant ni nyani keleta kalaje Sunjata keta mandem bobola ni 12 bataillons dit kele bulu tan fla Soumarou Kanté et fin toi dit et fakulu me kelen kuna turanga me kelen kuna ainsi de suite Kamanja kamara me kelen kuna quatrième bataillon ale ko modi kuna wa Kamalin maro nya foma ibo frère biu kuna de asimi mi ga opération Nisondia ke ni a biu kuna 12 bataillons boga ya ko asimi modi maro nya ala do quoi nya mi ko ti tenina billahi mi ga mi fona kula na ni man ntien to be mo la ba de so jenatikela ni toy ta opération ta bi kalaje 3 jours qu'on a la baramingue 46 offensives à l'enseignant fait reposer sur 12 bataillons. Au bataillon Kelingeli fin section nanan de ba section artillerie, section blindée, section force spéciale et section d'appui à renseignement. Bataillon Kelingeli. Au bataillon Kelingeli fin bien tout. À Biloukuna, il y a 6 vecteurs aériens mis pour appui de Luma. Avion façon Woro, où il fait appui de bataillon Kelingeli. Vous avez du claque sigurement tant en infla avec des 46 offensives que l'enseignant fait. Au fond, il y a des bâtons d'investigation, d'éclairage, où nous faisons bien tout comme appui à ratissage. Now, pendant que nous avons eu le lada, à qui n'a pas ni fruité, ni pas binja nous avons eu le balai colada. Vous avez tout gouminé, il va faut 841 000 km carrés. Opération Mirakodeka. Ça fait maintenant le tiers du territoire malien. Aka boni Burkina Dugole, à opération ka boni Gambie, aka boni Gaboye, aka boni Tripoli Dugole. Pour le coup, il y a une armée là de 800 et quelques kilomètres carrés. Opération ka étendue au décan. Mais à Beka, il va faut qu'on y donne mon temps pour le débat dont on te plus de 200 postes où il est mis à ravager. Oui, postes moutier. Oui, postes moutier, plus de 200 postes. Trop siglé nous vraiment. Amanaka mo sugu. Poste ou fente kumbe ni iya sigi yere kaso armée malita kalama ou ya bedo coordonné GPS qu'on a là 200 postes répartis entre à peu près 20 avions entre 12 bataillons répartis entre 12 bataillons bela sigi tachi bea taouli il ko dam ka pousser ka tika boy bi 16 ans kabri fin karasan wala ka bokul be cantonné avec cantonné ku be cantonné ka farano cantonné avec état-major sigi awere ka chef d'état-major sigi awere ka adjudant sigi awere. Et Mali a rapport la Mali a dit que vous avez collaboré aussi avec des terroristes. Mais en bas au cantonné, il y a un arme à mettre sous cantonné. Non, c'est ok. Comment qu'il fait? Asim me comment dom na ngom ya yele ko kuma bla. Ko ya ni masalo que l'état ngolom bla che ko begida jo. Ta bana asim mandimi ola de. Akla l'état duma. Ka l'état fara. Offensive lancera duma o domo te. Offensive lancera le 24. Asim le 17 dit. Ka l'état fera le 17 quand. Il n'a pas mis on a que Tchad là. Ami on a que ko bo ko mettre le temps faraka. Marge de tolérance. O ma soma. E bi ka o be cantonné. Yoro tantam bulu bulu o yoro te un. Bébé il be cantonné kabru de kono sona kelema la konte. Donc vous tenez de be ay ko ni samp du a bli kuno foité ni opération te. Ça fait 3 jours. Avion be jigabe l'avion be jigabe le ni bi tra flina bana bi ni fatu mugu la be la beta. Balu kon be gogo. Atejo. E mo jo to ni be Dintama baba bulu fini bana be jowa. Oh, ben bi sisano ko la be chugudi sisano.
ni Kidal ta Ansungu parce que anye jatemine ka Ansungu ka ta la zone de 3 frontières no ye jamana saba nu dangui Niger ni Mali cɛ Burkina fana ni Mali cɛ oron ma donc a fo ça c'est la zone de franc frontière Dori Kaya alini Menaka mangan jube indi mangan bendi mangan rek juguman ba rek bendi bi ame domina copie et je pense que il y a deux armées qui sont ensemble, l'armée burkinabé et malienne. On le fait déjà. Mais donc, Niger chef d'état-major Boran. Allez Boran qu'a fait de Kona sur c'est qu'à. Et moi bien réunia, elle est de trop ici. Quand on y en fait. Ah ouais. On lui m'a souligné une fois sur le fond de l'Olokana. Ante jega baraka na ayi abro de donc quoi mo me menaka c'est juste une manière pour watero sous la bouffe ou be ka don do yu fait an yo famu an klalo la ubara la ka bo français quand mun bla mo mo be une question poser net kan famu français quand fin bla ka bo ka ta tesalit ka bo kidal ka ta tesalit fin ngona la ngom mali armée de be mali armée de be donc on a fait commencer Kidal for ne bo la jaw yele ko kuma du ño de finango lin saba de kundu ka bo gawo kana ko armara zuwa marmu katabla fo Niger il y avait entre Bougan et Etienne kana poser des kana jusqu'à la frontière avec Mauritanie au lu ben wulila donc e mana fon makabe tuguda tuoro fo itala bibina tcheou de be sigé Mali tchedon de be sigé kata et aujourd'hui nous on n'a pas plus besoin de postes. Parce que l'armement nous va envelopper. Ni mis drone killing à champ d'action à 150 km². Il est jusqu'à 50 000 pieds d'altitude. Au killing de poste où moi en Jorofa en y. Mais drone killing de poste où moi en Jorofa. On n'a pas besoin d'avoir bargo une cigarette là. Moi ça va dire ce qui poste où nous concluons là. Non. Drone de boulot tu n'as pas besoin de tout ça. Ça c'est l'économie militaire. Ça veut dire que tu as droit à matériaux avancés. Donc on parle de bas en boulot. Nous on n'a pas besoin quand tu as cigarette là. Ça veut français que système de couine quoi. Avec l'armée balkanisée qui a claqué là, na claqué là, tiens, d'où tiens ça va bien si vous n'avez asso kolu kan kolu fara. Pour ce même nous na. Au d'accord, assimilé bazou de gla, en de base militaire de ante kamisen ngon, ante poste militaire ngon. Bazou de bi. Bazou de bi c'est qui joue à territoire comme du kemef la contrôle l'union fait ni base militaire qui les bi. Ça ne pas qu'on. Aujourd'hui on n'a pas besoin de camps. On goûte canon. Amogo B fait ça c'est des bases. Au base mon B armement ga soro même c'est qu'à 200 100 km contrôlé à donner nyabal. Et Dieu me sera dit de tout dire qu'il faut qu'on colonne dans le qui t'a tchou black qu'on colonne. On n'a pas besoin de ça. Armement blobi on ni du Dieu du bas de besuma nyoma bi. Drone nous de sans fait. Bon l'américain go de faut quand on connaît Mali la sang. Mais on drone nous de sans fait. A drone kelengelen be avec ça poste binani Jorofa. Il me poursuivre check binani il me poursuivre binani dorma ka check menani blay. Drone kelen bi jo anya ba bela. A dan ke ni ngaka ni ka ko betugodi. Il y a la salle de contrôle B. Il y a la station de contrôle avec plein de spécifiques. Et puis tous les opérations. Donc à quel niveau poste commandement il n'y a pas de salle de contrôle. On n'a pas besoin de ta bargon sur là. Non, on n'a pas besoin de ça. Allez dans un poste municipal, place au poste où au surveiller nos parts maintenant les choses de la part de commandement militaire. Il place sur un Agnébika Fembe là. Bizarre. Voilà un peu. Donc à droit poste comment nous faut lui armée misène codi ni fangata armée la d'état. Oh, route de poisson d'eau, srambe bon moptigata aywa et Burkina fanfela la ko Burkina ni Mali che ko mbe ku chama dagale bo yorola. E dunya yira ka fo ko ni ya jatemina jamana flambe nube ka kelebulu ke ngon fe san we Mali ni Burkina wala hala be tugudi. Oh là là ça fait 3 depuis plus de 2 semaines. Burkina be bunte la tourna amba la té oui opération consciente de lancer au rola. Au foro là oui Burkina et police ont attaqué. Burkina 127 farola. Ou bola kana surgudenge Mali ni aux zone libre zone mfoni. Dugu do be ko surgudenge. Ou nana Mali garde oui o mana mi farola katani sengani. Ou nana forêt fene konna la bibi na menemu na le flambolo. O de fene ka jugu forêt ma o le las flamdi. Ale be tout de nyon fe kata. Katuje Forêt tout kelinga jangwa bison munundo et fait bi munundo a bi meta jusqu'à 2 mètres de long. Ah o adama den kunu. Adama den kunu. Donc au bout de tout nous ne connaissons pas bi kelinga na mununa o dongo. O kelinga mine mi ka ke ko sa pe ku ni sa o be je nyon fe kata.
a bɛ na ale bɛ na dɔn fɛn ka tu de jeni ka taa i b'a fɔ k'i bɛ mɔgɔ min bɛ ka wa foro wa ay tiɲɛ na o man nɔgɔn donc o la e bɛ ka ne ɲininka o lahalaya la yɔrɔ min na a bɛ se ka u ye fɔlɔ in yɛrɛ bila ka ban parce que n'i ye tasuma ji kɔni n'o kɔni serili kan ka i bɛ bɔ non o banna lance flamme baden de bɛ appareil in na n'a y'i diya i b'a accrocher hélico la i b'a jigin i bɛ tu jeni n'a ye n'a y'i diya i b'a da cɛ dɔ kɔ la o b'a minɛ a bolo k'a jeni ka taa dɔrɔn k'a jeni ka taa k'a jeni ka taa dɔrɔn k'a jeni ka taa donc dugukɔrɔ foyi tɛ yen bon ni cɛncɛn ninnu fana kana la tugun fɛn dɔ b'an bolo ko boule de sable n'i y'i dogo parce que u tun bɛ se ka don cɛncɛn kɔnɔ jusqu'à 2 à 3 mètres ka don cɛncɛn kɔrɔ u bɛ se k'u dogo cɛncɛn kɔrɔ bon n'i y'i dogo kɔ la boule de sable mana gosili kɛ a bɛ cɛncɛn dafara ye soit a b'i faga cɛncɛn kɔrɔ ye ale bɛ gosi a yɛrɛ ma o bɛ yen n'i donna kuluwo fana kɔnɔna la bi kunna ko de ka jugu n'a bɛɛ ye grade fɛn bɛ yen BMWT bɛ yen Bolivine Mansinda voilà oui ça c'est maintenant au fana ça c'est un camion d'équipé de système d'artillerie ale bɛ kulu bon k'a firi da la tami kɛlɛ ye minɛ dɔrɔn de ye quoi kɛlɛ ye minɛ ni organisation dɔrɔn de Musa Bubu an ye kabako dɔ ye fana semaine in kɔnɔna na n b'a fɔ e cɛ dɔgɔkun tɛmɛnen ko Dana Amasagu ani an balima filaw an y'a ye k'a fɔ k'u y'u tigɛ di ɲɔgɔn la Seku Boli k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma k'olu fana bɛ opération menée ni armée ye ɲuman kɛ mɔgɔ bɛ tugu a kɔ Dana Amasagu Seku Boli o n k'a bɛɛ tun bɛ ka dugudenw lakana ou bien ne tɛ se ka juguman fɔ ni fila si ma c'est dépend armée ni armée ye jɔ a jɔyɔrɔ Bilisu bɛ marifa bila o b'a bila u b'a bila armée k'i jɔ a jɔyɔrɔ dɔrɔn ni armée y'i jɔ a jɔyɔrɔ n'i ko k'i bɛ marifa ta autodéfense ye k'i bɛ yɛrɛ lakana o y'a armée de t'i bolo ni armée ɲuman nana i bɛ marifa bila o ou bien voilà saya sunba u kɔni y'a yira k'a fɔ k'u t'a kow kɔnɔ wa u tɛna ye a baaraw la ko barisa sarasunba min bɛ yen k'accord d'Alger bɛnkan sɛbɛn min bɛ yen k'a n'o tɛ tali kɛ ɲɔgɔn na i bɛ se ka mun de fɔ o ko la bon ne m'o mɛn Burunabɛ da i bɛ kulu tɔgɔ fɔlɔ ko Burunabɛ i bɛ baga dɔn Sema i b'a fɔ Sema tɛ Burunabɛ o dɔrɔn sa Sema filɛ sirakɔrɔ de ye o Sema tɛ Kidali Sema bɛ ni Sema tɔtɔ ye Kidali dɔrɔn ani MINUSMA bɛ ɲɔgɔn fɛ ale ka branche militaire ye MINUSMA de ye o i b'a fɔ n'i ko i bɛ baga Burunabɛw ma pour rien i b'a fɔ de ko Sema bon i y'o min fɔ ne m'o mɛn Sema yɛrɛ fɛnɛ da parce que hali communiqué dɔw don ɲɔgɔn na journaliste bɛ erreur de communication dɔ kɛ fanko de dabila non mais an y'a mɛn Mohamed ayi an t'o dati bari sabula bɛnkan sɛbɛn na Sema bɛ gouvernement kɔnɔ a bɛ CNT kɔnɔ ni Sema ka mɔgɔ ma démissionné minnu bɛ ka kuma o bɛ sɔrɔ Sema wɛrɛ o t'an ka Sema an bɛ Sema min dɔn Bubu e ma fɔ k'u ka chef d'état-major sigi u yɛrɛ u ye fɛn caman ne b'o de ɲɛf'i ɲɛna i m'a fɔ mɔgɔw ka bunte yan n'o tɛ n'o don n'a y'olu bunte mun na an tɛ minisiri ninnu fana gosi u fɛ mais ni y'a ma s'olu ma parce que olu y'a ye k'a fɔ u ye Sema de olu ma se olu m'u ban quoi n'i bɔra esprit kɔnɔna la ayi Mali tɛ foyi dɔn ni kɛlɛ tɛ ni bɛnkan fɛn kelen min bɛ mouvement armé légitimé ça c'est l'accord n'i bɔra accord kɔnɔ e ye fɛn wɛrɛ de i kɛra fɛn wɛrɛ donc e bɛ ka kuma min fɔ anw de bɛ ka barika don o kuma la n'an ka communication an tɛ se k'o kɛ o bari sabula ils n'ont jamais démissionné des institutions du Mali n'u ma bɔ o kɔnɔna la kuma minnu bɛ ka fɔ o ye mɔgɔ wɛrɛw kuma de o tɛ se ka kɛ Sema ye e bɛ se ka mun fɔ o ko la ne tɛ se ka foyi fɔ o la bari sabula an m'olu wele an ye Sema min tigɛ nɔ bila papier la n'a bɛ gouvernement kɔnɔ n'a bɛ CNT kɔnɔ a tɛ o Sema ma bɔ ka kuma officiellement fɛn bɛ ka kuma an t'o de kɔni an kɔni b'a dɔn an y'a accord wari kɔni tigɛ a wari tigɛra ayi an y'a tigɛ pewu a fɔra ko ni wari ma di ko tɛ se ka ɲɛnabɔ n'o tun b'o kɛ i bɛ ka waati de la n'u ka deli dɔ bɛ fara wari kan commission de suivi et de la mise en œuvre de l'accord a fɛn fɛn tun bɛ di fɛn fɛn ma bɛɛ ta tigɛra n'i ban baara ma wari tɛ d'i ma an bɛ sara mun na et que Assimi tila k'a f'u ɲɛna les 25 millions de dollars la min dira u ma pour que ka se k'u ka réinsertion socio-professionnelle fɛnɛ kɛ k'u don baara la ka tila ka appui ka tila ka jamana bɔ nɔgɔ la ka kɔlɔnw sen ka fɛnw sen 10 millions de dollars de tun bɔra o 25 millions na k'o di ko n'o fɛnɛ taa yɔrɔ ma ye fɛnɛ wari tɔ fɛnɛ bɛ yen est-ce que i b'a kalama Banque mondiale ko an t'a signé Banque mondiale k'a tɔ verser an ye 10 millions d'euros mun dira 2015 i bɛ ka wagati ko k'a dɔw ko k'u bɛ don minnu tɛ don armée la ko k'u don baara la ko k'u don na mais Assimi tilala baara la o Assimi ko i bɛ marifa bila i tɛ marifa bila ten dɛ i ye marifa min ci i b'o de bila parce que an kun y'a ye k'a fɔ marifa bila in kun kɛra business de cogo di u kun bɛna carte Azawad ta Bamakɔ yan u bɛ 1 million sara dɔw ye chef rebelle dɔw ye 2 millions bɛ sara dɔw ye maliyɛn dɔw b'o kɛ awɔ Bamakɔkaw yɛrɛ
u bɛ taa arme san ka na n'o ye k'o ta k'o bila k'a fɔ ko kɛlɛ banna alors que san o san ninnu bɛ bɔ ni marifa jugubaw ye k'u jɔ Assimi ko de banna i ye marifa min ci o étude de bɛ na n'o ni o fɛn k'o ta k'o da e ye nin ci nin yɔrɔ in na fɛn bɛ kɛ ten fɛn cantonnement fɛn bɛ kɛ ten de k'a évaluer a bɛ évaluer ten de Assimi c'est un stratège donc mɔgɔ si tɛna bilen ka na kɔnɔ faga marifa bila k'a sɔrɔ duguci marifa b'i bolo dogo la o de y'a kɛ n'o tɛ ninnu n'a fɔra ko ninnu ka marifa bila yɛrɛ yɛrɛ a ɲɛni ma mais san o san u tila ka bɔ ni marifa wɛrɛw ni bijoux ye k'a fɔ k'u bɛ démonstration de force kɛ o bɛ se ka kɛ cogo di e bɛ ka mɔgɔ dɔ désarmer dɔ wɛrɛ bɛ ka bɔ ni marifa ye fan wɛrɛ fɛ non o tɛ se ka kɛ o an b'an si kɛ an tɛ ba désarmement na o de y'a to u bɛ ka mankan bɛɛ ci ko fo k'u désarmer k'u cantonner an ko k'u kan tɛ an bɛ kɛlɛ de la fɔ ni kɛlɛ banna an bɛ bɛn olu ko ninnu ma parce que an bɛ sema min dɔw bɛ gouvernement kɔnɔ mɔgɔw de bɛ ka kuma jɛngɛn quoi a kana kuma jɛngɛn a tant que minnu bɛ sema minnu bɛ gouvernement kɔnɔ n'olu ma communiqué officiel kɛ fo mɔgɔ wɛrɛw de bɔra k'u bɛ kuma an n'olu ma signature kɛ an t'olu dɔn an b'olu kɛ mouvement armé de ye mouvement armé kɔni armée régulière b'i kɛlɛ de o de ye logique minnu bɛ gouvernement kɔnɔ olu ma bɔ ka kuma o ma fɛn quoi n'u ma bɔ ka kuma na o kɔrɔ ko bɛnkan b'a nɔ la. MINUSMA ko bɛ cogo di parce que u ka mandat tɔ man jan bilen mois de juin de la kan ka kɛ. bon bɛ dépend gouvernement de la gouvernement kan ka modification minnu apporter MINUSMA kan o baara kan ka taa o kuma na n'o taara n'o bɛ bɛn MINUSMA ma a fɔra a banna mais MINUSMA yɛrɛ y'a yira k'ale ka mission banquement sera parce que ko l'armée malienne tiɲɛ la ko ça monte en puissance MINUSMA même a reconnu ça ko a ka rapport kɔnɔna la ko tiɲɛ don ko atteinte aux droits de l'homme dɔw kɛra 90 fois k'an y'o dɔw kɛ ko mais ko tiɲɛ la ko armée bɛ k'i jɔ a jɔyɔrɔ. k'a bɛ k'a jɔ a jɔyɔrɔ. k'a bɛ k'i jɔ a jɔyɔrɔ. jɔnkala fɔra. jɔnkala fɔra ni jɔnkala fɔra e dun nakun ye dɛmɛ de ye yɔrɔ i ko k'i ta kuma sera. n'an ma jɔ an jɔyɔrɔ ka ban e ka taa. ɲininkali dɔ b'i fɛ. ayiwa ɲininkali min fɛ o de ye jamana caman janfa kala ani kurumari n'o ɲɔgɔnna marabolo ye lafiyaba tɛ yen kosɛbɛ ten i bɛ se ka mun fɔ o la. lafiyaba tɛ sira jumɛn fɛ lafiya tɛ jamana. terrorisme. mais o de baaraw tɛ ka kɛ an t'o de kuma ɲɛfɛ ni bunteli kɛra adamaden bɛ yɛrɛ kɛ de ye o de to ne k'e ma n ko a sécurité de kan ka appui kɛ sisan o ye mun ye fo k'a fɔ agent de sécurité minnu bɛ poste la k'u ka comportement falen commissaire k'u ka comportement falen brigade k'u ka comportement falen jamana ni policiers ni gendarmes ni jamanadenw cɛ taabolo ka falen parce que n'u ye marifa bila u b'u ɲagami jamanadenw de cɛ la. ɲɔnɔ mara. o fana kalifa bɛ jɔn na o mɔgɔ kalifa bɛ jɔn na o mɔgɔ kalifa bɛ an ka finitigi wɔɔrɔw de la donc f'olu ka taabolo de yɛlɛma f'u ka taabolo de yɛlɛma sinon a bila kunna terroristes bɛ se ka fɛrɛ ma n'o yɔrɔ ninnu de corruption minnu bɛ kɛ poste la corruption minnu bɛ kɛ duguba kɔnɔ corruption minnu bɛ kɛ taabolow la f'an k'o de bila n'o tɛ nɔgɔya tɛ se ka na. ayiwa ko sanni na n y'a ye k'a fɔ Burkina an n'olu bɛ ka jɛ ka baaraw kɛ nka ayiwa marifacikanw bɔra dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ k'u b'a fɛ ka coup d'état de kɛ Ibrahim Traoré la ka sabu kɛ k'a ka baara taabolo dɔw bɛ yen a man di dɔw ye nka k'u sera ka ko ninnu maîtriser e bɛ se ka mun de fɔ an ye o ko. bon ne bɛ moi je maintiens au communiqué officiel du gouvernement burkinabé ne tɛ bɔ o kɔnɔ la ko mɔgɔ dɔ de tun bɛ k'a la k'a y'i ban k'u ye tir de sommation de kɛ ne bɛ dan o ma parce que ni gouvernement bɔra ka communiqué min kɛ i bɛ t'o de kɔ ne bɛ dan o ma à la rumeur ninnu ne se k'olu gérer. an y'a mɛn k'a fɔ fana ko Russie sɔrɔsiw ba kelen ni kɔ ko u nana Mali la k'u tilala k'u kunda Burkina k'u bɛna taa Burkina bɛɛ dɛmɛ. non Russie ba fɛn min nana o layidu taara terrain kan bɛɛ na Poutine y'o layidu ta k'a jira k'a fɔ depuis minɛn kun fɔlɔ filananw na k'u bɛna instructeurs wɛrɛw di mais drone mun nana kɔsa in na dernière génération ale fana ka jugu ni dɔn ye dɔn ye 18 000 pieds d'altitude ye ale ye 50 000 pieds d'altitude drone mun don manœuvrage wɛrɛ de b'a la tugun a tɛ min dɔn an b'o la fana tugun Pantsir fana nana Pantsir 1 nana o Pantsir 1 mun filɛ nin ye ale bɛ avion sugu o sugu fɛn o fɛn tɔgɔ ko des matériels roulants et fɛn et sur la des objets de l'air là pas ma fɛn ale b'a bɛɛ jigi mais n ko bɛ degi de o fana ye kalan wɛrɛ de hali ni fɛn di mɔgɔ ma i bɛna instructeurs de don donc k'a fɔ k'u tora Burkina o dalu a tɛ ne bolo ne kɔni b'a dɔn u nana u bɛ k'an ka finitigiw degi minɛnw kalancogo la parce que an ye minɛn kura wɛrɛw de sɔrɔ an bɔra radariw la ka bɔ drones na an nana Pantsir la Pantsir de ni ɲɛ Poutine ka so sanfɛ Pantsir 2 de bɛ yen Pantsir 2 de bɛ jeunesse fana ka so sanfɛ bon Pantsir 1 de bɛ Mali bolo américains de bɔra k'a fɔ ko an k'an farati ko fɛn dɔ bɛ Mali bolo k'a bɛ fɛn bɛɛ lajigin o de ye Pantsir ye donc maintenant n'o de ye Pantsir ye ne y'o ko Pantsir donc i b'a ye k'a fɔ o mun filɛ nin ye o bɛ kalan de ale bɛ kalan de i bɛ former la a bɛ kalan de ne bɔra ka kanu sol mun fɔ nin ye n'a bɛ missile sol fili ale bɛ kalan de minɛn caman de nana olu kan ka kalan de mais i bɛ se ka diɲɛ baton fila fa minɛna k'a di mɔgɔ ma cogo di fɛn dɔw b'a la fo ka armée ka dege olu la o instructeurs de nana mais ka fɔ k'u tora Burkina moi ne t'o kalama. parce que a kunnafoniw fana nacogo la an y'a mɛn k'a fɔ ko Russie ko ni jamana o jamana mɔgɔ b'u la k'u bɛ passer par le Mali
k'u bɛ tɛmɛ Mali de fɛ pour k'i dɛmɛ o de kama n bɛ ka a kuma fɔ n'a sɔrɔ dogona t'o la parce que i b'a bila i kunna Burkina ni Mali ye convention de signé k'u bɛ opération conjointe u bɛ conseil des ministres kɛ chaque 6 mois donc armée minnu don u bɛ ka opérer ɲɔgɔn fɛ de u bɛ ka opérer ɲɔgɔn fɛ de donc e bɛ ka min fɔ ne bi an b'a fɔ k'a fɔ n'u nana k'a fɔ k'u ka Mali armée de appui a kelen k'u bɔ Burkina appui parce que Mali ni Burkina bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ mais c'est bien formation de do et c'est normal voilà. Yala kalata ninnu na se ka kɛ a waati la parce que i ye opération minnu fɔ ten cogo min na caman bɛ k'a jira k'a fɔ k'a bɛ gɛlɛya a zone ninnu na e yɛrɛ bolo ni kɛlɛbolo minnu daminɛ sisan nɔ a bɛ se ka taa fɔ waati jumɛn parce que kalo 6 kun fɔra an ye k'a fɔ ko Russie bɛ yan k'o bɛ ban nin bɛ se ka waati jumɛn kɛ. E bɛ mun fɔ ne t'o kalama ko ko Russie bɛ yan kalo 6 ne t'o kalama quoi. ayi ko n'u nana kalo 6 ko kɛlɛ bɛ Musa ne t'o kalama. bɛn de cerveau y'a déclaré. bɛn de ye nin ko la. ne bɛ min kalama kɛlɛ n'a banna don min na o de ye kɛlɛ bando ye maa si t'i bila ala place la k'i bɛ kɛlɛ bando fɔ ne tɛ se ka kɛlɛ bando fɔ parce que i tɛ jugu da dɔn don min na u bɛna ka na résolution ta ko ka MISMA yanni ka kɛ MINUSMA ye ko ka MISMA cɛ 3,000 bila ka na Mali la Faransi ko non k'a tɛ na ko parce que ko Mali banbaga ko Mali terroriste bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a tɛ mɔgɔ 1,000 bɔ k'i tɛ se ka mɔgɔ 3,000 ci o ma. Donc au don olu de ko 1,000 olu de ko ko terroriste tɛ tɛmɛ mɔgɔ 500 k'a tɛ 1,000 bɔ donc ne tɛ terroriste da dɔn ne kɔni b'a dɔn Mali ye min faga la bɛ a bɛ mɔgɔ 4,000 bɔ hali bi a ma ban ne b'o kɛlɛ bangeman dɔn wa ne b'o bangeman dɔn wa donc ne b'a fɔ de ne bɛ n ka armée de encourager ka armée bɛ baara min na k'o soutenir n'a banna don min na mɔgɔ min si ma ɲɛna o de ye tiɲɛ ye o de ye tiɲɛ ye irisi ko t'o la foyi ko t'o la i ni mɔgɔ mana ja bila ka laban Mali ta de ma bɛɛ bila ka kɛlɛ in bila ka to Mali de bolo. Bon, mana bɛn waati ma ne b'o de kɛ mais i ka kuma la i ko élection ye don jumɛn ni élection labɛntɔ de ye o ni opération ninnu bɛɛ ye de c'est juste maintenant ka dugu sumaya ka bɛn élection ma a bɛ ka nin min kɛ fu ye dɛ nin de ye élection ye a bɛ ka élection kɛ don ye élection tɛ don ye ko élection ye sumaya de a ka ca Ala fɛ yɛrɛ élection date tɛ Assimi bɛ se k'a ɲini ko ka élection date tun k'a kɛ parce que ale ka mission banna a bɛ ka jɔrɔ min na k'a fɔ ko wayi est ce que élection bɛna kɛ est ce que élection tɛna kɛ n'a ye Assimi dɛmɛ ka dugu sumaya Assimi bɛ se ka élection kɛ yanni a date cɛ f'a k'o de bila aw kunna ni nin ye élection labɛnni ye pasabula an y'a k'a fɔ Sumala Seta kan ka bɛɛ sɔn hakili la ni candidat minɛla otage la o fana ye pression wɛrɛ de jamana kan pour k'a bila u kunna yɔrɔ bi a b'olu kunna k'olu tɛ maliden ye u k'a bila u kunna k'u bɛɛ bɛ Assimi ka mara de kɔnɔ wa Assimi ka laɲini ye ka politicien bɛɛ lakana u ka se ka to ka campagne kɛ u fɛrɛlen u kana taa fɔ ko wayi parce que mɔgɔw ban don ninnu na cogo min na u bɛ taa fɔ ko wa Assimi de y'u bali k'u ma se ka se k'u ka jama bɛ yɔrɔ min na k'u ma se ka se ka sɔrɔ tiɲɛ tɛ mɔgɔ t'u kɔ de mɔgɔ kelen tɛ ninnu kɔ hali n'i ye ninnu t'u yɛrɛ ma u da ye Bamakɔ kuma in ye ka munumunu commune ni ɲɔgɔn cɛ ka munumunu ka na i tila ka ninnu ye ka taa déplacer u lajɛ ka fɔ u bɛ taa kuma u b'a dɔn kɛlɛ tiɲɛna olu de bolo donc ninnu tɛ élection ko ɲɛɲini na n'u ye Assimi dɛmɛ CEDEAO ka Assimi dɛmɛ Mali politiciens ka Assimi dɛmɛ Assimi bɛ se ka élection kɛ avant la date prévue donc a bɛ k'a fɔ ko élection ye don jumɛn ye élection don de filɛ tan opération minnu b'a kɛ nin élection de nin de ye élection yɛrɛ yɛrɛ n'an ye nin de gagné an bɛ élection gagné parce que kɛlen ka sɔrɔ maliyɛn dɔ de bɛ gagné o a mana kɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye candidat fɛn fɛn mana se le Mali qui gagne o bɛ ti cɛ ye nin voilà politicien ninnu tɛ élection kɔ o sinon i kan ka opération ninnu de féliciter parce que i ma se ka nin de kɛ i ma se ka nin tiɲɛ de fɔ i bɛ ka nin min kɛ fɛn kolon in dɛ nin de y'i bali ka élection ɲuman kɛ nin de y'i bali ka jamana basigi i ma se ka nin min kɛ i ma se ka nin avion ɲuman ni nin kɛlɛkɛminɛ ɲuman minnu san ni i ko wa ko wari b'i bolo ko kɛlɛkɛminɛ sanni se t'i ye ka taa contrat di Faransi ma ka opération kɛ mɔgɔw b'a la ka sa ni Faransi ko ma ko vous avez échoué o de ye nin ye bon nin de ye élection ye parce que an bɛ mɔgɔ dɔ ye ko politicien nana jamana mara de kama e y'o ye min depuis la ka ye don jumɛn ko politicien dɔrɔn de bɛ jamana mara o bɛ i la ko ye min o tɛ yen transara yi binna a san 20 jɔn y'a lawuli politicien ma lawuli o n ko sɔrɔsi de y'a lawuli ka an ka coton yɛlɛma k'a kɛ an sago ye an ka coton 750,000 tonnes an b'o de bɔ coton na premier producteur en coton mais an bɛ joli de transformer 1%. kɛmɛ o kɛmɛ 1%. sigiyɔrɔma kelen Assimi nana ni usine min ye k'a dayɛlɛ n'o ye Songafili ye kɛmɛ o kɛmɛ an bɛna 30 de transformer 30 de labaara yan o sen fɛ bazin dilan usine bɛ yen maliyɛn bɛ bazin don a den bɛ bazin don a buran bɛ bazin don o bazin mètre kelen an b'o san 10 000 7 500 5 000 francs bi o usine bɛna yɛlɛma ka na sigi yan u bɛ na n'o usine ye o usine bɛ na yan cɛw ka d'an balakaw kulo o usine bɛ na yan
Ah, ja basé mena ke mais non ma ke ka fo ki be coton boya nya e coton beta kata bo allemagne kana parce français de ba coton fri ni coton de be transformer ka ke maintenant ka fengla nous filature glana nous mais bina mune fo e ni ala che imaro ka bani président façon kongolo kay politicien so kan ni na bo olu dans français ka afrique ka commission boala ka tete ka to bla kana fora bana mi mana soro la u karsigi nous do zo go politicien mais asimi pe ka izini créer ni il se nin kɛ bi ko France mi gɛn ka bɔ yen k'i bɛ usine créer min bɛ France bali ka Mali coton feere k'a ma coup d'état k'i la Assimi 900 millions de bɔ k'a don audit la sanu na sɛgɛsɛgɛli la sanu na o jaabi kɛra mun ye o jaabi wolola min na c'est catastrophe moi c'est kala kali minnu bɛ contrat passé ɲɔgɔn cɛ ka sɔrɔ État yɛrɛ t'a kalama ka contrat passé o ye bon raffinerie ayi u bɛ bɔgɔ cɛ ka bɔ n'a ye ka taa n'a ye Ghana ka taa ko ye k'u to yen ko allo Mali anye bɔgɔ ko anye kilo 24 de bɔ a ma kɛ mɔgɔ ɲɛna u dama o de ye Ghana kɛ premier o deuxième ye sanu na o de ye Sud-Afrique kɛ premier ye sanu na an ka sanu de bɛ ko Sud-Afrique ni Ghana olu bila ko min bɛ sɔn la to olu bila k'o fɔra ko actif kan ko Sud-Afrique ye premier ko Ghana ye deuxième ye Sud-Afrique bi pour ka se ka sanu kilo kelen sɔrɔ il te faut à peu près 700 à 800 mètres i ka dingɛ sen ka t'o la Mali à partir de 3 à 4 mètres i bɛ se ka bɔ sanu kan même le coût d'investissement kelen tɛ Assimi ni Assimi te jom se ne ke vie risqué il n'y a be ni terroriste fɛn fɛn la min a bi kunna ko sanu bolo se ka ninnu bɛɛ financer tout pour que Mali sanu ko tiɲɛ kana dɔn parce que diɲɛ bɛɛ de bɛna sanu suɲɛ Mali la an y'a mɛn k'a fɔ ko kɔrɔnya fɛn fɛn k'a kɔni dayɛlɛlen don non a bɛɛ de po k'u bɛ k'a cɛ non bɛ k'a cɛ cogo di mɔgɔw bɛ k'a fɔ k'a lajɔ cogo min o tɛ n bɛ fɛ ka kuma min f'i ɲɛna dɔrɔn ni Assimi tɛ jɔn bɛ se ka kari ka taa audit kɛ dans les 15 000 ka taa sɛgɛsɛgɛliw kɛ sɛgɛsɛgɛli k'a mɔgɔ tɛ yen mais mɔgɔ dɔw yɛrɛ min dɔw kɔfɛ Ala ka n'i tulo don o tɔgɔ la semaine wɛrɛ tɛ yan voilà passeport min bɛ yen min confisqué ko kana bɔ a ka taa ni mɔgɔ 200 ye i fɛ k'a fɔ an ka politicien n'an ka mɔgɔba dɔ min dɔw bɛ san 3 tɔgɔ la awɔ min dɔw bɛ yen o permis bɛ san 3 san 4 tɔgɔ la Sénégalais ka foro bɛ minɛlu la dugukolo dɔw bɛ yen sanu bɛ yen mais u ye permis à l'usage d'habitation de bɔ olu la ka kɛ siso ye mais sanu de b'a kɔrɔ a tigi bɛ ka sanu de bɔ mais dugukolo siso de b'a bolo l'occupé min b'a bolo o ye usage d'habitation k'a fɔ ko n sigiyɔrɔ de ye nin o y'a vocation ye mais ka sɔrɔ sanu a bɛ sanu bɔ de la dɔw kelen bɛ ka taa foro san k'a fɔ k'u bɛ sɛnɛ la ka sɔrɔ u bɛ sanu bɔ la Assimi halala mɔgɔ kan ka Assimi dɛmɛ dɛ mɔgɔ kan k'i jigi da i ka dugu jukɔrɔ nafolo de kan kɛlɛ min bɛ senna fɛnɛ n'a bɛ ka kulonkɛ o la o de ye la trace maintenant des plus gros diamants o trace bɛ Mali de la entre Buguni et Kayi jama min ka bon ni diɲɛ jama bɛɛ ye o bɛ bɔ lithium bɛ yɔrɔ o yɔrɔ jama bɛ yen o bɛ Buguni ni Kayi Mali sanu ta i k'a lajɛ sanu bɛ bɔ yɔrɔ o yɔrɔ jama bɛ bɔ i dila k'a mɛn don min ko jama bɔra Kayi an ni jama bɔra o b'a dogo a ma deli k'a mɛn dɛ voilà bon i tɛ dugu foyi ye san 30 ko sanu bɛ bɔ ko jama ma bɔ yen derivé fila bɛ sanu na o derivé fila n'o ye palajɔm ni dɔ in ye a bil'i kunna ko gansan wari ka ca ni sanu ye ah bon mais n ko ninnu bɛ kun ni kun de ta sanu na sanu dɔrɔn ninnu bɛ min sɔrɔ an ka sanu yɛrɛ bila kɛrɛfɛ sanu fɛn bɛ bɔ sanu na n'o ye palajɔm n'a ɲɔgɔnnaw ye o wari ka ca ni sanu ye siɲɛ 2 tubabuw b'a ta o tɛ fɔ Mali bolola damabɔlaw bɛ bɔ ni min ye comptoir jatilen tɛ olu bɛ bɔ ni 340 tonnes alors que 70 tonnes de bɛ Mali yɛrɛ o ye mini o ye fɛn ye o ye mun lakodɔnnen don a safula 340 kilos mais alors que Mali mini artisanal bolola damabɔlaw a yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛ bɔ ni 10 kilos 10 tonnes de tonne tan san kɔnɔ ka taa n'a ye Dubaï mais Dubaï yɛrɛ ko ko tonne 300 ka ni 40 mais Mali yɛrɛ min yɛrɛ n'o Mali la o ye 70 tonnes o ye les 15 000 mini dɔw kɛlen ko ka boli bi dɔw kɛlen ko ka dugu bila bi sɛgɛsɛgɛli de kɛra ka na rapport dafalen o t'a bannen dɛ ninnu ye minɛn minnu san kɔfɛ a ka ca ni plus de 500 milliards u ye minɛn minnu bɔ kɔfɛ ka na alors que contrat la a bɛ fɔ de k'i bɛ minɛn min san k'i b'a san jamana kɔnɔ Assimi ye baara min kɛ Assimi kan ka fo maliyɛn bɛɛ fɛ nin na ka Mali sanu sɛgɛsɛgɛ ka kɛ Mali ta ye bilahi fɛn man gɛlɛn diɲɛlatigɛ la ka nin bɔ
ni fenga gelemalo mo bini dedo kamali dugujuro nafolo be sanu drontere la trace de gros diamants du monde entier diamant nga boni diamant be atrasi afrika tamachien yera malila antora bina boro kelimna e go boni ni kayge mais lithium barka ka boni lithium be yoro mina diamant yeka di nan sanu nya fo de fait par extrapolation donc ni tien be kele jako ya dido mini o ta tui billahi Canada ni France ou tiseka asimi tui parce que ni Guinée bora dongo do aka bo aklima mais rapport nana o dit rapport nana voilà un président à encourager na fora bi amakambo de kele ko élection dati sera la don ta bota mi ga mo me accompagner il m'a seka minke mo mi yoke voilà un jeune président à encourager beka nga asimi deme malien fait beka nga asimi deme basa risque muta. Il n'y a pas un président démocratiquement élu, même si la carrière kata ordike minna. Au président c'est kana mali il y a que bila mini ou bimo de kifa. Ta kaila de kaiga do menyani minabi. Mini ou bulu. Asimi de courage sur robi kata ordike minna. Ka c'est kana ka conseil de ministre ka ministre flabla économie ni industrie ministre énergie ministre ku ka bon rapport do ka klaka ni mbara be jiato no de fene ngake. Asimi risque badela. Donc après ni ke jonga ma mali dew na ja afane ba ka sanu ni yoro mine dron aka sagi be jiga bula ka mine mo jiga ka wor be jiga kun afora bana garantie be dama be fanga digata il n'a pas besoin de tout ça donc mun ba foku be asimi kele ou ti asimi ko be mali de ko o ta asimi ko be mali mais auditing doron ta doron ni auditing ma ambla bibina ni ma ambla me 100 000 jeunes recrutés 100 000 jeunes en ba recrutés. Nima Ombla, les 13 langues nationales et les 13 langues officielles, on paie chaque année fonds de souveraineté à 500 milliards de langues là, qu'à valoriser. Avec les mines. On me descend de l'année de mines. Il y a une mine à la patrimoine extérieur à la Bicam de mina en rebina en mine sanum bo, qu'à Kilianina la Angasanu inare, assimé au soutien sur Rémi. Surem sigira kaba o de bina mali min folo on buta to buru na mini nyino tede si sa on de bita kana mo nyini kana mini nyina anye ka fo bonde sorola nani mo gomba baraka atake bat mesra ay mena ko haja to fanga to ya to ndak mo ke kata soto de kire kata odi to ko to budo to ka to malendo de ba ko fe o bina sanu ni akla contrata mali mini ka mini ngado ka mali actionnaire mina mali ministre corona fama corona actionnaire rom mais c'est trop mais asimi ni betui kale laydu munta malien ni chorobaw tikera le fait du tout kera le fait bekera le fait o dia to aya seben projet de construction courant ko la ko mali bisa ka sanu be réquisitionné o koroidi ko mali bisa ka sanu be annaso be ngambi na nyonche annaso ani be na sanu na ngama ma nyonche chechi na anja mi ga klache laba mi na mali ga intérêt kama asimia do projet o ti temezira da manga ta projet kura ko nyere la constitution ale no fe ma chama mi kan gora dala de krangere manga politima nunu ataka tawdi misira fe no wati la ba mo mo do ngara ni ko mo chama ko ka chaw mancha ma no ma pole kana mo chama ta ni ko a do ngara dala mais ni ko mo chama ko ka cha o politicien chama binno ay politicien ma foi ma non politicien jo ko chande ay be to aba ka baro fie mie a bolo ko me pour la trente na la dungo do te ko bara ye risque de ko ibe min do e bo de fo parce que mo ko ngo ko ni jabi so tu be ko be bi mangu non moi en fois quand tu es fait un colonie politicien mi a faut bon foneke appel du 20 février on est politicien cadre mo ko fana ko adama ay on est politicien ay kat e ba fa me de politicien aywa ami bolo politicien mo ko mi boda député ni maire be mo ko mi bolo ni parti ba bolo ko mo politicien yoro no mara ni ba bolo mais ba mu fond de l'association ni mais à faut que à partir du moment où de dégler même molo ame citation exceptionnelle là mais kadri rpm ba rpm de santé kona rpm sera fort rpm forma rpm de santé kona ni rpm de gasimi de magabara la rpm mo ko lu mata rpm to kola de mu aisa on mata don to kola bu yera de to kola o dem so ka ba rpm na o do ne ki mo politicien ti parce que ni kuma fela ala ma do ere kungulo fe e be ta kata war ta kana parti c'est insensé là kana parti erionge ibuka siminga loi voter ibuka rpm fene ka akinauta donc on dit ça pour nous ça est très fort pour les politiciens quoi politiciens fouettés bi parti baola IRD ni soutenu
il y a des partis baoui ADP Mali baou il bolo tɔgɔ fɔ ni bɛ partout fɔ i bɛ partout de fɔ minnu bɛ balo yɛrɛ la mais t'es parti fɔ dɔrɔn min bɛ CNT kɔnɔ a b'a ka fɛn fɛn la a bɛ non ne t'olu dɔn quoi moi j'ai pas n'an ka m'olu commenter an tɛ bɔ yan bi quoi donc Assimi ka nin projet in bɛɛ de bɛ nin projet in fɛ bɛɛ an bɛ ala de deli dɔrɔn Assimi ka fɔ dɔrɔn ko référendum ye nin don in n'a kɛra 90% ye o kɔrɔ k'a échoué ra ma dɔn ni file fiyɛra dɔrɔn n'a kɛra 90% ye Assimi k'a fɔ ko bilahi an y'a janfa 90% maliyɛn 100 o 100 ni temps y'i ban projet in na o kɔrɔ anw ye Assimi janfa bu e dalen don nin ko la ko la aw bɛ fɛn de la sa tu sais que n'aw ta fɛn minnu bɛ kuma Facebook ni page ninnu kɔfɛ ka taa